ani fila san k'u y'i lasigi k'a f'i ye ni ne bɛna don Mali sariya sunba kɔnɔ aw ko cogo di nin falen b'a la nin siginin b'a la k'a ɲɛ f'i ɲɛna i k'a dɔn k'a dɔn la kari yani a ko ka lawaleya kɛba 92 constitution ma ye a la bɛnkan don bɛnkan min kɛra maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu nana ka bɔ Mali fan bɛɛ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ conférence nationale kɛnɛ kan k'a da yira u la ka tila k'a ta k'a kɛ sariya ye ka baara kɛ ni a ye kɛba i b'a dɔn ko min bɛ sigi ja an bɛnna min kan e ka sɔn ka o bato ne fana ka sɔn ka o bato o de la u b'a fɔ ko tubabukan na se kɛra i ye cogo o cogo dan dɔ bɛ i la i ye ka se sɔrɔ cogo o cogo i ye kumada sɔrɔ cogo o cogo i ye yamaruya dir'i ma cogo o cogo f'i k'a dɔn ko dan dɔ b'i la o de ye danbe ye anw ka bamanankan na c'est-à-dire nin ko in a kɛra cogo o cogo ne tɛ se ka nin fɔ ne tɛ se ka n da don na ne tɛ se ka nin waleya in kɛ fo dan ka ye i la sariya sunba min sigira an fɛ a sigira o hukumu kɔnɔna na a ka labato nka kɛba sariya tɛ se ka a yɛrɛ kɛ foyi ye koyi maaninfinw de b'a lawaleya olu de b'a labato kuma lasurunya ma min ye Mali kɔnɔ yan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko coup d'état min kɛra kɔsa in na ni o ye laban ye n'o ye fangajaso ye a kɛra san 2020 utu kalo tile 18 nka kɛba ka kɔn o ɲɛ mun ni mun de kɛra an bɛɛ lajɛlen y'a ye yan k'a fɔ ko mɛ kalo tile 30 san 2020 san jɛrɛ kɛra semasi jabala la maɲanbugukaw fɛ yen tɔn jumɛn ni tɔn jumɛn tun b'a jɛrɛ kun fɔlɔ la mɛ kalo tile 30 don kɛba a fɔlɔ o ye semasi yɛrɛ ye Isa Kawujim ale tun ye kumalasela ye filanan o ye FSD ye o kumalasela tun ye Sogɛli Kɔkala Mayiga ye ale de fana tun ye u ka tɔn n'o ye FSD ɲɛmaa ye sabula a y'a sɔrɔ Sumala Sise minɛnen don o bɛ bolo la maa sabanan min tun bɛ yen n'o ye jɛkulu ye o ye EMK ye o yɛrɛ tigi yɛrɛ de ye an ka ministre de la culture kɔrɔ Cheikh Umar Sissogo a don déclaration min kɛra u saba fɛ ale de ye a kalan o de kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka bɔli belebeleba boloda k'o bɛn juin kalo ale tile 5 ma kɛba M5 yɛrɛ tɔgɔ sɔrɔ togo filɛ nin ye koyi rassemblement des forces jumɛn ko ka taa jamana ka ɲɛtaga sira fɛ u ye o de fara ɲɔgɔn kan k'o de kɛ M5 RFP k'o sigi sen kan o la sa an tɔ fɛn fɛn kumunen tun bɛ yen école karamɔgɔ baarakɛbali maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni degunnen kun don Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga fɛ bɛɛ nana don nin jɛkulu in kɔnɔ kɛba olu ko cogo di ko démocratie kɛ kun ye mun ye ka kala ta k'i sigi k'a mara ka baara kɛ nka o kelen kɔnɔna na tuguni u b'a fɔ ko yamaruya b'i bolo i ka wuli ka jɔ kɛ n'i ma jɛ ni fanga min ye i k'a yira k'a fɔ ko e ma jɛ ni a ye e tɛ sɔn a ma a tɛ bɛn e ma nka i kana dan sigi fanga in ka baara la hakili la kɔkanmɔgɔw bɔra ka na yan dɛ jamanakuntigi 5 wa n t'a dɔn joli o mana don kelen wulada fɛ sɔgɔmada fɛ ka na an deli CEDEAO maaw kɔnɔna na yan yɛrɛ maaw ye wuli ka jɔ kɛ kɛba nka bi mun de bɛ ka fɔ ko démocratie tɛ Mali kɔnɔ ko bɛɛya tɛ Mali kɔnɔ a ko nana cogo di M5 sigira cogo di a ka laɲiniw tun ye mun ye M5 yɛrɛ fanga daraki kɛlɛ a ye mun yira mɔgɔw la a ye ɲɛda jumɛn yira maaw la bɛn yera a kɔnɔ wa kelenya yera a kɔnɔ wa kow filɛ cogo kɛra kelen wa u bɛnna mun kan mun tun bɛ u yɛrɛ bolo ni fanga binna k'u b'o kɛ yaasa ka se ka an bɔ degun ninnu kɔnɔna na o baara a y'a to sɔrɔdasiw nalen yanni u ka kow ɲɛdɔn kɛba kumalateliya don u ye ko ta k'a di Bandaw ani Mokhtar Wane ma président premier ministre u yɛrɛ tora vice président la u bɛ kow jateminɛ f'a nana kɛ don dɔ la ko gouvernement dɔ bɛ sigi ko ka Sadio Kamara bɔ a kɔnɔ ka Modibo Kone bɔ a kɔnɔ ko ka maa wɛrɛ bila olu nɔ na k'u bɛ tɛmɛ ni baara ye kɛba o y'a sɔrɔ Faransi taga kun ka ca dɛ wa Faransi tun bɛna tuma bɛɛ an y'an to de la sa mɛ kalo tile 25 k'a dugu jɛ tile 24 k'a dugu jɛ tile 25 la kɛba a fɔra Bandaw ye ale ni Mokhtar Wane k'olu fana ka baara jɔ a don Asimi bɔla a ye kuma min fɔ kɛba o ye ko n'olu tun ma wuli k'u jɔ
fongo ɲɔgɔn min tun bɛ senna a kun bɛna kɛ gɛlɛyaba ye olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Nin bɛɛ kɛra jamana kelen in kɔnɔ yan. Jamana min kɔnɔ u ko ko bɛn de bɛ yen, kelenya de bɛ yen, an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ, an bɛ se ka ko to ɲɔgɔn ta la. O ko to ɲɔgɔn ta la hali jamana wɛrɛw fana da donna o la ka banda, u fana deli kɛba k'a ka sabali, a kana Modibo Kone ani Sadio Kamara bɔ gouvernement na, fanga in a kana kɛ cogo sugu dɔ la k'o kana na gɛlɛya. Nka bi an bɛ ɲɛ bɛ mun na kɛba ko sɔrɔdasiw ye fanga k'u ta ye. Ne bolo sɔrɔdasiw nalen u ye fanga di civiliw ma. O kɔfɛ u n'u jɛra k'a baara kɛ, nka a nana wolo mun na a ye mun yira jamanadenw na. O de ye k'a fɔ jamanadenw tun ye laɲini fɔlɔ minnu kɛ kabini concertation ni assise waati k'a fɔ k'u k'u jɔ u kolo la u ka ko ta ba la, a nana laban o de la bi. O de kuma cayalen filɛ nin ye, an tɛ da an tɛ sunɔgɔ, don o don i bɛ kuma kura mɛn, don o don i bɛ ko kura ye, don o don i bɛ ja jugu dɔ ye, i bɛ kibaruya jugu dɔ ye, i bɛ kibaruya jatigitan dɔ ye, k'a kɛ i n'a fɔ ko o de ye tiɲɛ ye, k'a sɔrɔ tiɲɛ bɛ yen. A tɛ se ka dogo. Baara mun bɛ senna bi Mali kɔnɔ an ka taa kɔfɛ kɛba. Waati min na nin ko ninnu tun bɛ ka kɛ, ne m'a fɔ ko Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ba sigira dɛ. Nka n'an ye ko sanga ɲɔgɔn ma, an bɛ se k'a dɔn bi k'a fɔ ko kunun ni bi tɛ kelen ye. Fɛn caman tun bɛ yen, o kun se t'an ye, a tun tɛ jigin an kɔnɔ yɛrɛ. Maa dɔw yɛrɛ tun y'a bila u kunna kɛba, ko min ye Kidali ye ko an ka ja kɔ. A fɔra Bamakɔ y'an yɛrɛ siɲɛ caman lajɛw senfɛ. Mais a bɛ cogo di bi? Menaka bɛ cogo di bi? Bɛɛ bɛ cogo di bi? Tombouctou dugu kɔnɔna bɛ cogo di bi? Gao bɛ cogo di bi? Halisa k'an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma. An ka sɔn an ka ɲɔgɔn minɛ. Modibo Keyita y'o de fɔ a ka kuma kɔnɔna na kɛba ko ale tɛ siran kɔkan jugu ɲɛ. Jugu min bɛ kɔkan ale tɛ siran o ɲɛ. Mais minnu bɛ kɔnɔna na yan o de jɔra n'a ye. Kɛba nin bɛɛ la an ka jagokɛla joli bolila. Nin bɛɛ la an ka senkola joli bolila. Nin bɛɛ la jɔnni y'u yɛrɛ ɲini. Nin bɛɛ la mun ni mun sera ka kɛ yaasa ka se ka baara, ka se ka taabolo ɲuman, sigicogo ɲuman, baara kɛcogo ɲuman ka se ka o sigi sen kan. Kiiri min bɛ ka bɔ furancɛla fanga la bi kɛba, fanga ɲini kiiri bɔ don. Anw bolo t'a la, an t'a fɔ k'a ɲɛ. A misali caman de bɛ an senkɔrɔ su ani tile. O de la bi i bɛ kuma dɔw mɛn, n'i ma kɛ maa ye maa min hakili sigilen, maa min bɛ ko faamu, maa min bɛ ko ɲini ka ko dɔn, a bɛ k'i ɲɛna ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka k'a kunjugu de kan. Ayi, mɔgɔw banna mun ma dɛ, o de y'u sɔrɔ. A fɔr'u ɲɛna k'u ka sabali, aw yɛrɛ ye démocratie min sigi, aw yɛrɛ k'a sariyaw bato, aw yɛrɛ ye démocratie min nati, a y'a ta siraw lajɛ, a ye siran, a ye jɔrɔ, a y'a to k'a dɔn k'a fɔ ko bi bɛ yen sini bɛ yen. Kɛba n'a y'a mɛn k'a fɔ maaw bɛ k'i deli, o kɔrɔ ko se dɔ de b'i ye. U ko ko petu, ko fo Ibrahim Boubacar Keïta ka bɔ fanga la. A kɛra. Nka bi a kɔlɔlɔ, olu mɔgɔ minnu kun ye k'u ye politiki kɛbaaw ye, a fɔlɔ a ɲɛsinnen olu ma. Tɔn minnu bɛ yen n'u ye parti politique a ɲɛsinnen olu ma. A lajɛ bi, ninnu kelen bɛ se ka fanga mara. Nka fanga bɛɛ tɛ u bolo. Kɛba, fanga yɛrɛ tigi Mali kɔnɔ o ye kiiri tigilamaw ye. Fanga yɛrɛ tigi Mali kɔnɔ o ye syndicats ye. Fanga yɛrɛ tigi Mali kɔnɔ o ye malidenw ye. O malidenw kan ka mun bila u kunna, fɛn min kan ka ɲini ka sigi sen kan u ka jamana tagaliko la. Asimi y'o de fɔ. A kana'aw sigi kɛrɛfɛ. Fɛn minnu bɛ yen n'o y'aw ka jamana ko ye, a y'aw da don a la. A y'aw ka jamana senkɔrɔ. Fɛn min bɛ kɛ jamana tɔw la, a y'a ladege an yɛrɛ fɛ. An yɛrɛ ka wuli k'an jɔ, an k'an cɛsiri. Don o don anw de bɛ sanga jamana dɔ ma. Karisaw ye nin fara ɲɔgɔn kan. Aw yɛrɛ sera ka mun fɔ ko an ka jɛ ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ, an k'a dilan ka ɲɛ. An b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ kɛba, u fana ka jigin dugu ma dɔɔnin. U yɔrɔ ka jan jamana dɛ. U k'a lajɛ, fɛɛrɛ ka sɔrɔ, kumaɲɔgɔnyaw ka se ka nɔgɔya. Maa minnu bɛ yen n'olu nalen don mago ɲɛnamaw dilanni na, u n'u ka kuma. Maa dɔw bɛ yen olu ka se ka lamɛn. Fɛɛrɛ dɔw ka sigi sen kan min b'a to jamanadenw u n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye yaasa ka fɛn dɔw f'u ye. Kɛba, fɛn dɔ b'an ka jamana kɔnɔ anw yɛrɛ kelen tɛ. Fanga kɛrɛfɛ maa kɛtɔ ka tiɲɛ fɔ a ye, o man ca dɛ. N'i ye maa y'o la, i tɛ mɛn fanga la. U b'i wuli ka bɔ yen. Anw kɔni fɛ yan dɛ.
fanga abe min fɛ a kɛra ka ɲɛ a ka di a ka fisa k'a sɔrɔ i kan ka min fana mɛn nin tɛ bɛn nin tɛ se ka kɛ kana sɔn nin ma nin kana nin kɛ aw yɛrɛ k'a dɔn aw ka kɛ misali ye aw yɛrɛ minnu bɛ fanga la aw ka kɛ misali ɲuman ye keba walayi ni kow taara u taacogo ma u mago tɛ mɔgɔ si ka mori la u mago tɛ mɔgɔ ka doma la u mago tɛ kolonifilila la u mago tɛ foyi la n'u y'a kɛ jɛlenya ni tilennenya ye foyi fana t'u sɔrɔ nka a tɛ taa degun kɔ dɛ o don ko Asimi y'o o de fɔ k'a to sinikaw irisikaw fɛ yen a ko n'i bɛ ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ la keba fɛ e yɛrɛ de ka sɔn k'a fɔ ne tɛ se ka nin kɛ nin tɛ bɛn ne na ne kan ka n tilen ne kan ka n jɛya ne kan ka n sanuya ne kan ka kɛ misali ye fo mɔgɔw de ka caya maa joli bɛ yen bi Mali kɔnɔna na k'o bɛ se baara la n'o dalen don so maa ba joli bɛ yen bi ko maliden u bɛ kɔ kan u bɛ fɛn caman ɲɛdɔn u bɛ se ka jamana in dɛmɛ maa joli bɛ yen bi ko bɛ se ka musaka ko ɲɛnabɔ jamana ye bi maa joli bɛ yen bi ko olu dalen don u sigilen don ka jamana lajɛ an k'a lajɛ maa minnu bilara ko bɛn ni kelenya sɛbɛn labɛnni u ka sɛbɛn a kɔnɔna na u ka fɛɛrɛ tigɛ maaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an mago b'an faso de la dɛ siniɲɛsigi an kana to a ka kɛ farafarali ni ɲɔgɔn kɔfɔ kɔnɔ an k'an gɛlɛya danaya min dara aw kan a minɛn facogo wolomasiri taba gunda maa tɛna na fɛn fɔ aw ɲɛna o la o baara kɛcogo ka ɲi n yɛrɛ bɛ sɔrɔ su fo su ani tile u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la nka min ye faso marali ye keba n'u ye Mali d'i ma u ye baara d'i ma dɛ anw de b'a fɔ cu anw de b'a fɔ ca ni keba minɛna a ye sariya boli a kan nka ni Kasimu don an yɛrɛ ka mɔgɔ don an k'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min keba fo fana ka falen sariya ka damakɛnya bɛɛ ye bɛɛ y'a ka damakɛnya bɛɛ ye min tɛ bɛn o ka fɔ bɛɛ ye min bɛ bɛn o ka fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'i cɛsiri nka jamana tɛ se k'a den bɛɛ fana labila keba maa dɔw ni kɔlɔsili ka kan bi dɛ maa dɔw ni minɛcogo ɲuman ka kan bi yaasa u bɛ min na faso ye o fana ka se ka dɔn u ye kiiritigɛlabaw an b'u fo majisirabaw an b'u fo jugebaw avocat ɲɛnamabaw maa minnu bɛ n'u ye faso dɔn ka kɛ faso fɛ ka faso kanu an b'u fo wolomasiri tabaw u k'u cɛsiri u ka dɔ fara halisa timinadiya ni wulikajɔ ka keba an bɛ ka min ɲini o ye an faso de ye diɲɛ bɛ cogo min bi hali olu b'a fɔ ko liberté d'expression keba démocratie a donna tan a bɔra tan min kɛra Palestinikaw la démocratie tɛ yen de état de droit tɛ yen yan Benjamin Netanyahu a wele CPI la a bɛ ka bɔ mun fɛ keba Ukraine ni Irisi karila ɲɔgɔn na don min Europe jamanaw u ma fila kɛ dɛ Irisi arajo ni a télévision so fɛn b'u fɛ u y'a datugu de nka anw fɛ yan n'o kɛra vous êtes contre la liberté d'expression aw tɛ démocratie fɛ aw tɛ nin fɛ démocratie de bɛ yen n ko fa min ka girin bi diɲɛ kɛlen don o de maa minnu ka girin olu de bɛ diɲɛ kɛ u sago ye sariya ko kuma tɛ fɔ olu ye taabolo ko kuma tɛ fɔ u ye tabiya ko kuma tɛ fɔ u ye maa minnu bɛ a jamanaw kɔnɔ u tulo b'an na u b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na an k'an ɲɛ yɛlɛ an ka k'an faso fɛ an k'an faso tanu n'an tɛ bɛn foyi la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ maliko la an ka maliko kɛ an ka Mali tanu an ka Mali dilan an ka Mali siniɲɛsigi lajɛ an ka hakili to denmisɛnninw na majɛ minnu kɛra keba maa si ma Mali mara ko kɔnɔna juguya ni ŋaniya juguya ni miiriya juguya ni kojugu tun bɛ fɛ i filila ka da i ka se dan de kan minnu fana b'a la bi u bɛ ka min kɛ o y'o se de o kɔrɔ tɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka ɲi u bolo maa si tɛ yen k'i bɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ ɲɛna i bolo o tɛ yen Ala m'o maa da an ye adamadenw de ye nka i bɛ dɔ de kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ka tila ka dɔ fara a kan funanŋɛniya yɛrɛ a diyaba o y'o ye yaasa ka se ka jamana ale dilan a tɛ taa jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔ min ye keba an b'a mɛn mɔgɔ caman fana da ko an k'a lajɛ an ka bɛn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don nka n'an bɛ bɛn minnu ye juguman kɛ olu ka woloma ka bɔ ɲumankɛlaw cɛla n'an bɛ bɛn minnu bɛ yen bi ko u b'a fɛ ka jamana kɛ fɛn wɛrɛw ye a ka yir'ula k'a fɔ sariya bɛ yan aw bɛ sariya minnu kan ka taa sariya sira fɛ olu ka taa sariya sira fɛ joli tɛ suma nɛn ka keba a tɛ se ka kɛ k'an ɲɛ tugu a bɛɛ fana kan o fana ma fɔ dɛ a ka di dɔw ye cogo min na o tɛ se ka kɛ sabula maa dɔw bɛ yen olu tun tɛ foyi dɔn lafiya kɔ olu ma deli ka degun min kɛra jarati u ɲɛna depuis Ala k'u da u tɛ degun dɔn u tɛ kɔli dɔn u tɛ magan dɔn foyi gɛlɛman foyi o tɛ bila u tɔgɔ kɔnɔ ni dumuni tɛ
o fana n'o banna k'o tɛ kɛ f'an k'a lajɛ sa dɛ. Sɔgɔmada na nin ye kado ye Keba. Kado an b'a di a so ma. San 5 nata nin y'anw ka miirina ye, nin y'anw ka hakilina ye, nin y'anw ka ko filɛ cogo ye, nin y'anw ka bilasirali ye. Maliyɛn cɛman na musoman fana bɛɛ lajɛlen ka hakɛto ɲini k'u fɛ Keba. Kuma n'a bɔra i da ka ban a bɔra e ta y'a la han.